que ni sélectionneur ka contrat jɔra k'a sɔrɔ a waati ma se, musaka dɔw b'a la. Contrat bɛ sélectionneur ni fédération de cɛ, mais ni aw girinna ka contrat jɔ, wari bɛ bɔ yɔrɔ dɔ de la. Sélectionneur laban na, État ye wari min sara, a ka ca kojugu, a bɛ a ka ca yɛrɛ de. Donc n'a fɔra ko ka contrat jɔ jɔ jɔ, hakili la an kan ka jateminɛ de kɛ. Ni sélectionneur taara, an ka situer responsabilité bɛ yɔrɔ jumɛn. Ni match ma ɲɛ, ni mɔgɔ gagnera, mɔgɔ tɛ kuma, parce que yan'a ka taa ka taa jouer Ghana, a ye 3-0 kɛ. Yan'a ka taa Ghana, hakili la mɔgɔ si m'a fɔ ko ka contrat jɔ. Donc n'a kɛra ko an perdira, an perdira kun jumɛn de la? Donc an y'a ɲini an ka Direction nationale des sports fɛ n k'a ka fédération écrit, sélectionneur fɛnɛ k'a ka rapport technique ci an ma. Hakili la olu fila bɛɛ kɛra rapport technique. Sélectionneur y'a ka rapport ci, rencontre kɛra Direction nationale des sports ni fédération cɛ, walasa u k'a dɔn responsabilité bɛ situer yɔrɔ minnu na. Hakili la u ye responsabilité situer, u ye recommandation dɔw fɔ. Donc o recommandation de bɛ ka jateminɛ ka suivre. Donc pour le moment, an b'o niveau la. Donc an kɔni, pour le moment, décision wɛrɛ ma ta o la. Donc ça veut dire que tɔn de bɛ na taa n'a ye CAN na. Prime U17, an ka Mali sariya kɔnɔna la, prime tɛ di denmisɛnnin ma, t'an ka sariya la dɛ. T'an ka sariya la dɛ. Donc pour le moment en tout cas. Donc intéressement de bɛ se ka kɛ, mais. An bɛ se ka intéressement k'u ye, an bɛ se k'u ladiya cogoya wɛrɛ la, k'a fɔ ko ka prime d'u ma i ko senior ta bɛ di cogo min na. N'an ye denmisɛnninw dege o la, a bɛ na ni tiɲɛni ye. An ka hakili to o yɔrɔ la. Jamana caman na, u t'a kɛ. Denmisɛnnin ka kan ni fɛn wɛrɛw de ye. Wari, o ye pour le moment kɔni, o ye mɔgɔkɔrɔbaw ka ko de ye. Donc entraîneur ka responsable. Ɔ, entraîneur kɔni, ɲɔgɔnyew dɔw kɛra. Entraîneur ko k'u ka juru caman tun bɛ yen, ɔ, ɲɔgɔnyew kɛra. C'est ni sigikafɔ kɛra, faamuyali bɛ sɔrɔ ko caman na. Ni mɔgɔw girinna ka ko dɔw kɛ, an bɛ yɔrɔ min na sisan, n'an ko k'an bɛ sariyaw sigi cogo dɔ la, damandi bɛɛ la o la dɛ. Parce que an ye hakililajigi de kɛ. Mali sariya yɛrɛ bɛ mun fɔ? I bɛ baara la Mali ye, k'i ye Mali fonctionnaire ye, fɛn dɔw bɛ yen, i man k'o ta, o ko i ye sara fila ye. An ye hakililajigiw caman caman kɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Donc mais je crois que an ye ɲɔgɔn faamuya ko caman na. Juru dɔw bɛ yen, olu juru kɔni, a processus yɛrɛ daminɛna, a mɛnna, a preuve yɛrɛ yir'olu la. Mais ni baara kɔni kɛra ni hakili ye, hakili la a bɛ ko caman bɛ ɲɛnabɔ o sira de kan. Mais n'a kɛra ni girin ye, bɛɛ b'i ka position ta, sariya de bɛ labato. An k'an b'o position de la. Pour le moment, baara kɔni a bɛ sira ɲuman na, la solution kan ka se ka sɔrɔ. Arrêté minnu taara, an y'a ɲɛfɔ an ka Mali farikolo ɲɛnajɛ kow la, sariya yɛrɛ minnu talen don, a sariya ninnu talen don a mɛnna. N'i y'a jateminɛ, farikolo ɲɛnajɛ évoluera, fɛn caman bɛ yen mun donna a la. En français, français. Arrêté, oui. Concernant les arrêtés, ce qu'il faudrait savoir, c'est que aujourd'hui, dans la loi même qui régit le sport, il y a beaucoup de choses à changer parce qu'il y a beaucoup d'évolutions dans le sport. Ce sont des lois qui datent de très longtemps, des arrêtés qui datent de très longtemps. Donc il était important que nous puissions réadapter ces textes-là. Aujourd'hui, pour vous informer, tous les textes existants sont en relecture. Tous les textes sportifs, sans exception. Parce qu'il y a beaucoup de nouvelles choses qui sont venues. Il y a des choses qui ne sont plus d'actualité. Il y a des choses qui ne nous permettent pas, nous, au niveau du département, de faire convenablement notre travail. Et il y a des choses qui ne permettent pas aux fédérations de faire convenablement leur travail, et ainsi que le Comité national olympique. Donc tous les textes sont en révision actuellement. Donc aujourd'hui, vous avez vu les arrêtés, vous allez certainement voir dans les mois à venir d'autres nouveaux textes qui vont sortir, parce que tout simplement, la relecture, elle est vraiment générale. Et nous sommes en train de réadapter tous ces textes-là pour que l'environnement entre le travail, entre le département, le Comité national olympique, les fédérations et tous les acteurs sportifs se fassent vraiment en bonne harmonie et surtout que ce soit axé sur des résultats. Et ça, c'est important. Donc, à ce stade aujourd'hui, il y a les arrêtés d'octroi et de retrait, non seulement de la délégation de pouvoir, mais également des agréments au niveau des fédérations. Donc, ces deux arrêtés sont déjà sortis. Je pense que vous êtes déjà au courant. Mais il y a d'autres, voilà, il y en a beaucoup d'autres textes qui sont en cours et qui vont certainement qui vont sortir dans les mois à venir.